Jamana an bɛ aw fo ka koɲumandaw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ kan lajɛ Lead Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoni an ko aw ma ko aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaruw kumabaw la an bɛna kuma lakanabaliya taabolo dɔw kan Mali kɔnɔna na. Jafara bɛ k'aw fɛ yen nɔ o dugu in da sɔgɔlen don a bɛ kalo 9 bɔ gɛlɛya caman bɛ sigidaramɔgɔw kan ani lakanabaliya kɔlɔlɔ kɛlen don sababu ye ka kalansow datugu Mali fan caman fɛ. N bɛna kuma o taabolo fana kan Lead Media ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Jamanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw dan se an ka dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Jafara bɛ k'aw fɛ yen nɔ Tɛnɛkun cercle la Mopti mara la a yira k'a fɔ ko jateminɛlikɛlaw kɛlen don ka da sɔgɔ nin dugu in da la ni ye a kalo 9 ye. I b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ dugu in kan dugumɔgɔw ka taa ni ka seginw ka gɛlɛn balo yɛrɛ sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ ani fo ka taa se mɔgɔw ka baaraw ma. An ye nin sera sɔrɔ min y'a kanu ka tɔgɔ to Gundo la Jafara bɛ an ka seeraw la. Gɛlɛya min b'an kan sisan a ka gɛlɛn dɔɔnin parce que ka bɔ yan an ka mɔgɔw bɛ to ka taa masina taali min na ni dumuni ma taa o nɔfɛ sisan o tɛ se ka taa yɔrɔ in jara yɔrɔ bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na sisan fɛn min yɛrɛ ni kurun taara dɔrɔn n'o nana ye yan o yɛrɛ a tɔ bɛrɛ tɛ yan a balo ko a nafɛn ko a n'a o ɲɔgɔnnaw o bɛɛ kɔni gɛlɛya bɛ yan bi gɛlɛya min b'an da la sisan n'an b'a fɛ solution min ka kɛ dɔ in ka yɛlɛ o de ka d'an ye. Donc hali sisan maa si ka taa yɔrɔ la ne kɔni gɛlɛya de b'an kan yan an bɛ ka balo a bɛ komi an bɛ yɔrɔ min na sisan an bozow n'an taara la dangan na n'an ye mini min sɔrɔ o de bɛ k'an balo koyi n'o tɛ taayɔrɔ foyi kɔni tɛ k'a fɔ i bɛ se ka taa ka don fɛn de baara la masina taali ni masina taali a bɛ se ka kalo 1 kalo 2 ni kɔ a bɛ se k'o kɛ hali sisan an sigilen filɛ nin ye o bɔra turuna min na sisan kabini kalo salen o bɔra o turuna min na sisan hali sisan o sannifɛn ninnu o tɔ de bɛ dugu kɔnɔ yan sisan o de bɛ ka gɛlɛya kɔni a da de don. O kɔfɛ lakanabaliya kɔlɔlɔw kɛlen don sababu ni ka kalansow datugu Mali fan caman fɛ a bɛ se kalanso 2000 ma minnu datugulen don. Denmisɛnnin minnu ni gɛlɛya selen olu ma ka sababu kɛ ni kɔlɔlɔw ye a bɛ se mɔgɔ miliyɔn kilancɛ ma an ka Mali kalanso caman kɔnɔna na. Bayikaw fɛ yen nɔ olu kɔni b'a la ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ walasa min b'a to denmisɛnninw bɛ se ka kalan cogo min na an ye nin sera dɔ sɔrɔ Bankas cercle la Baɲangara mara la an k'o ka seeraw lamɛn a ko kan. Depuis san 2019 sa école ninnu datugulen don an ka marabolo la o datugulen kun min na an bɛɛ kan ka se ka olu dɔn ekɔliden fɛn o fɛn bɛ a école kɔnɔna ka bɛn ni o san wagati n'o ye 2019 ye o ekɔlidenw bɛɛ talen bɛ o yɛrɛ kunfɛ wagati dɔw kun kɛra san 2021 anw yɛrɛ ka sifin jɛkulu dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko collectif des associations des jeunes du pays Dogon ne a damɔzɔn ye CAJPD anw ye wulikajɔ kɛ au moins minnu sera ka kalan ekɔliso datugura ka minnu sɔrɔ examen classiw la n'o ye 8e ni 9e ye an ye olu fara ɲɔgɔn kan walasa u ka se ka examen kɛ u ka se ka examen kɛ olu kɔni ka se ka se lycéew la ala y'an dɛmɛ o la o sera ka kɛ olu kɔni sera ka taa lycéew la o dɔw yɛrɛ bɛ universitéw la dɔw bɛ centre de formation professionnelle la k'a minɛ o la fo salon école kɔni a bɛ kipi tɔgɔ la a si dayɛlɛn tɛ marabolo kɔnɔna na anw mɔgɔ damani kun farala ɲɔgɔn kan an minnu ye garisɛgɛ sɔrɔ ka kalan kɛ o écolisow la ka bɔ ni ka sanfɛ kalan sɔrɔ ka kɛ anw y'an bolo fara ɲɔgɔn kan san o san kun bɛ dɔɔnin kɛ ka denmisɛnnin damani ta ka na u ye yɔrɔ la yɔrɔ min basigi bɛ yen u ka se ka kalan kɛ an b'o kɛ an b'o la fo ɲina o dun man ca ne wulikajɔ ma kɛ i bɛna ye k'a fɔ ekɔliden minnu ka kalanko ka bɛ tiɲɛni fɛ a barika ka bon kosɛbɛ wala a bɛ se ka fɔ yɛrɛ o yɔrɔ kalanko yɛrɛ donnen don bɔgɔ la ni wagati in na i ko an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan a yɔrɔ kalanko bɛ bɔgɔ la kosɛbɛ an kɔni an bɛ welemada kɛ minnu bɛ yen ne ekɔli teriw de don ka taa fara gouvernement yɛrɛ kan u ka se ka na fara anw kan an b'a dɔn ekɔli dayɛlɛ ma nɔgɔn nin wagati la mais u ka anw dɛmɛ an fana an bɛ se ka ekɔliden ninnu dɛmɛ cogo min na walima an bɛ se ka denmisɛnninw dɛmɛ u ka se ka kalan sira sɔrɔ dɔɔnin an bɛ yɔrɔ min na madrasaw dɔrɔn de bɛ ka baara kɛ sinon ekɔli classique kɔni o kuma tɛ yen nɔ bɛɛ b'a kalama Mali ɲɛmɔgɔ fo dugumamɔgɔ bɛɛ b'a kalama fɔ o yɔrɔ bɛ yen ni situation kɔnɔna o ekɔliso kɔni bɛ datugulen don nka bamananw ko ten ne bɛlɛ bɔ sanfɛ bɛɛ b'i kunkolo de minɛ an kɔni ka marabolo o de jɔyɔrɔ b'anw na ekɔli ko jɔyɔrɔ b'anw na kosɛbɛ an b'a ɲini dɛmɛbagajɛkulu fɛ k'a ɲini aw yɛrɛ fɛ aw minnu ni aw ka kumakanw bɛ lamɛn sanfɛmɔgɔw fɛ dɛmɛbagajɛkulu fɛ k'a ɲini aw fɛ a ye fara an kan nin ye dusukunda kasi de ye nin cri de cœur min an b'a lase ka lase bɛɛ lajɛlen ma walasa nin denmisɛnnin ninnu filɛ nin n'u ka ekɔli ko donnen bɔgɔ la an bɛ se ka u dɛmɛ cogo min ka bɔ a la ka se ka ekɔliso taa siraw minɛ cogo min. An bɛ taa Masina mara la ka jira k'a fɔ ko Masina dugu kɔnɔna kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko bakɔfɛ dugu ninnu kalansow bɛɛ lajɛlen datugulen don o fana kɛn bɛ gɛlɛyaba ye nin waati la
masina kɔnɔ an ye nin sera min sɔrɔ an n'ale y'a kanu ka tɔgɔ to gindo la an k'o ka kumakanw lamɛn. Anw fɛ yan Masina an bɛ se k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ kalanko ta fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnna an ka bakɔfɛ bolo yan fan fɛ parce que ni Masina ta o fɛ cercle don mun ni a fankelen dɔ bɛ a fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Sanba ani Masinaba ye donc an b'a fɔ o zone ma ko interflevo donc n'i y'o o zone ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ insécurité ye fanga belebeleba sɔrɔ yen a kɛra sababu ye dugu ninnu caman wulila kɛrɛnkɛrɛnna n'i y'a ta k'a jateminɛ Saro e yɛrɛ kɛra cercle ye tout récemment donc n'i ye Saro mara fana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugu caman bɛ yen nɔ minnu wulila dɔw nana Masina dɔw yɛrɛ taara yɔrɔ wɛrɛw la donc fo ka taa se an ka commune damani fana bɛ yen nɔ olu fana dugu caman wulila Sayi b'o la ka taa se Suleyma donc o dugu ninnu n'i y'o jateminɛ i b'a ye k'a fɔ dugu caman bɛ insécurité kɛra sababu ye minnu déplacera totalement donc o kɛra sababu ye ekɔliso fɛn o fɛn bɛ o lamini na a ekɔliso bɛɛ lajɛlen datugura kalan tɛ ka kɛ bi a ekɔlimɛtiriw bɛɛ lajɛlen taara parce que n'i y'a mɛn kalan min kɛ o ka taa sɔrɔ basigi bɛ yen nɔ donc ni basigi tɛ yen kalan tɛ se ka kɛ en même temps mɔgɔw fana déplacera donc i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu déplacera ka na duguba kɔnɔnaw na kɛrɛnkɛrɛnna Masina yɛrɛ dugu kɔnɔnaw na i b'a ye k'a fɔ alihamudulila an ka sigida ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye wulikajɔ kɛ olu denw ka se ka kalan bolodaw sɔrɔ yan cogoya min na donc denmisɛnninw farala yantaw kan fo n'a kɛra maa min ma ta ka t'i den déclaré sinon denw déclaré la o denw kɔni b'a la ka kalan Masina dugu kɔnɔna na mais fɔ min ye interfleuve yɛrɛ zone kɔni kɔnɔna ye an bɛ se k'a fɔ kalan tɛ yen bi o bɛ san 3 bɔ ekɔliso tɛ yen nɔ o dugu caman bɛ yen dugutigiw nɔ na o ekɔliso datugulen don bi o bɛ san 3 bɔ hali kɛnɛyaso dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ yen bi olu fana tɛ ka baara k'a sababu kɛ insécurité jɔrɔna ko belebeleba parce que a fɔra cogo min na jamana siniɲɛsigi a belebeleba ye denmisɛnninw ye ni denmisɛnninw ma kalan an bɛ se k'a fɔ n ko siniɲɛsigi an bɛ se k'a fɔ a bɛ kunpalan na parce que maa minnu bɛ ka jamana mara bi u kalanna de donc ni bitaw ma kalan yala olu bɛna se ka sini mara wa donc gɛlɛya bɛ don ko la donc an b'a ɲini o yɔrɔ la ka weleli kɔni kɛ franchement u k'a lajɛ wulikajɔw ka kɛ an daan b'a la k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ wulikajɔw bɛ sen na hali sisan dɔ ka fara dɔ kan dɔ ka fara dɔ kan walasa basigi bɛ se ka na cogo min na an ka denmisɛnninw bɛ se ka kalan sɔrɔ ka tila tuguni ka wele bila tuguni denmisɛnninw fana wulila ka b'u sigiyɔrɔ la halisa u ka fɛɛrɛ kɛ parce que a kɛra sababu ye dɔw ka kalan tiɲɛna a kɛra sababu ye dɔw ka kalan tiɲɛna dɔw somɔgɔw yɛrɛ ma se ka taw don kalan na tuguni donc halisa janto ka kɛ jateminɛ ka kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u somɔgɔw wulila ka b'u sigiyɔrɔ la hali sisan ka jateminɛ belebeleba b'olu kan pour que u bɛ se ka don kalan na cogoya min na parce que ni kalan tɛ ne b'a dɔn k'a fɔ u ka siniɲɛsigi a caman bɛ don kunpalan. An bɛ to Masina ka jira k'a fɔ ko kalanko ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ min b'a to denmisɛnnin minnu kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ ka sababu kɛ lakanabaliya in ye olu bɛ se ka kalan sɔrɔ cogo min na o ye u ka bɔli kalanso wɛrɛ la ni ka taa kalanso wɛrɛ la k'o baaraw nɔgɔya n'o ye transfert ye o CAP mɔgɔw y'o fɛɛrɛ tigɛ lafasatɔ ɲɛmɔgɔ dɔ ye Abubakar Jalo ye karamɔgɔw tɔgɔ la an y'ale ka seereya sɔrɔ an y'o lamɛn kumakanw na. École dɔw datugulen don i n'a fɔ Kolongo commune na école caman datugulen don mais o bɛɛ ma datugu donc ani Mɔnipe Bugu commune o kɔni o bɛɛ datugura Mɔnipe Bugu commune bɛɛ datugura an bɛ se k'a fɔ Masina commune bɛ ka baara kɛ Masina commune bɛ ka baara kɛ donc à part ça école minnu fermé na o kalandenw bɛ ka se ka kalan sɔrɔ cogo min ɲininkali kun y'o ye CAP an ka kalanso ɲɛmɔgɔyaso donc o ye possibilité di parents d'élèves ma minnu bɛ fɛ u denw ka na kalan kɛ u ka se k'u transférer ka na école la école minnu dayɛlɛlen don comme an yɛrɛ y'a ye cogo min na généralement parents d'élèves minnu b'a kɛ i b'a sɔrɔ généralement olu denw bɛ 9e année de la donc olu bɛ pression k'u yɛrɛ kan ka se ka o transfert ninnu kɛ sinon classe inférieure ninnu tiɲɛ yɛrɛ la caman bɛ yen olu kɔni ka transfert tɛ ka k'olu la donc olu ka kalanko kɔni o caman sosoro la parce que u taara ka taa yɔrɔ la kalan tɛ ka k'u kunna mais sanfɛ kalanyɔrɔ in n'a fɔ k'a fɔ 8e 9e mɔgɔw pratiquement 9e ka transfert de bi kɛ yɛrɛ de mais 8e année ninnu olu bi kɛ dɔɔni donc o parents minnu sɛbɛ donnen don u denw ka kalanko la donc olu bi motivation sɔrɔ ka se k'o transfertw kɛ an bɛ laɲini min kɛ jamana fɛ o tɛ laɲini caman tɛ wa laɲini giriman tɛ jamana bolo a man kan tɛ ka gɛlɛya jamana bolo o ye jumɛn ye o ye ka cantine scolaires dilan Masina CAP kɔnɔna na cantine scolaires mana dilan donc CAP fana doté tantiw la guwa minnu bɛ kɛ sababu ye kalan bɛ se ka kɛ guwa minnu kɔrɔ komi kalanso kuraw tɛna se ka jɔ donc ka tantiw di CAP ma tanti minnu kalan bɛ se ka kɛ tanti minnu kɔrɔ donc ani ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye kalanden minnu ma kalan sɔrɔ kalo ni san kɔnɔna na ka se ka olu torin ka gɛrɛ tɔw la n'o bɛ kɛ cours de retard
cour de rattrapage ye donc o de ye laɲiniw ye an bɛ mun kɛ jamana fɛ kantini dilan ani ka tantiw di kapuw ma tanti minnu bɛna se ka kɛ ekɔli ye walasa kalandenw bɛ se ka kalan kalanso minnu kɔrɔ donc ani ka cour de rattrapage dɔ mécanisme dɔ bila sen kan mun bɛ se ka a tu bɛ se ka ku tɔ minnu bɛ kalan na ka se ka k'u la donc kɔfɛ mali bɛ tajiko gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ waati laban ninnu na nka ni mitali kɛ kibaru labanw ani cogoya labanw b'a jira k'a fɔ ko nɔgɔya dɔɔni donna da ko la kosɛbɛ fɛɛrɛ dɔw tigɛlen don an ka taji ko ɲɛnabɔlaw fɛ jango jagokɛla minnu bɛna ni taji ye an ka jamana kɔnɔ sunkalo fana b'a la ka sɛnsɛn kosɛbɛ ka labɛnw kɛ walasa min b'a to tajiko gɛlɛya kana jamana sɔrɔ furancɛ in kɔnɔ Ibrahima Ture ye u ka kulu n'o ye groupement des professionnels du secteur pétrolier ɲɛmɔgɔ dɔ ye an k'ale ka kumakanw lamɛn ni n senfɛ. An ni ministre ye ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ye fɛn saba kan approvisionnement min kɛra depuis kalo sara jusqu'aujourd'hui ani comme mɔgɔ y'a ye bi fil tɛ station la donc comment on va faire comment an bɛna kɛ cogo di pour que fil kana segin kana tuguni et puis comme sunkalo bɛ kana an bɛna mun de kɛ pour que sunkalo kɔni la mɔgɔ si kana hami ni pétrole ko ye parce que ni mɔgɔ bɛ sun la i taar'i jɔ aran la déjà sun bɛ digi la aran fana bɛ digi la a bɛ se ka mankan bɔ donc u ko an ka fɛɛrɛ kɛ pour que sunkalo kɔni la fil kana kɛ station la an fana ye lahidu ta fil tɛ kɛ station la et puis kabina depuis du mois janvier kalo kana bi an ye citerne hakɛ min don Bamako la a bɛ citerne 2000 bɔ donc o de kama aw ɲɛ b'a la essence taji bɛ yɔrɔ bɛɛ donc u ko an ma ko an ka jija an ka nin minɛ fo sunkalo ka tɛmɛ pour que mɔgɔ si kana jɔrɔ taji ko la ani an ka stock de sécurité fana an ka lajɛ n'an bɛ se ka kɛ an ko k'an b'a lajɛ n'an ka tajiw nana an bɛ doni ta k'a bila kɛrɛfɛ yanni sunkalo kana pour que sunkalo kɔni la hali ni scortu convoi jɔra mɔgɔ kana santi station la an ye min bila kɛrɛfɛ an bɛ o de b'o dépôt la ka bila station la pour que mɔgɔ ka se ka fɛn sɔrɔ ni ala sɔnna an b'a lajɛ ko insha Allah sunkalo bɛ kɛ fɔ ka tɛmɛ mɔgɔ si tɛna essence ko jɔrɔ an bɛ jija fana essence crise ni an ka ɲinɛ ko pewu an y'a daminɛ aw bɛɛ ɲɛ b'a la bi comme disent les bambara kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don aw ɲɛ b'a la station dayɛlɛn don yɔrɔ bɛ fil tɛ yen n'ala sɔnna an fana bɛ continuer ka mais yɔrɔ kelen b'an la an ka chargement yɔrɔ juste aussi a bɛ tan autant an tɛ se k'a maîtriser parce que minnu b'a ta Dakar ani minnu bɛ to ka taa Abidjan u bɛɛ de nana fara ɲɔgɔn kan ka taa Abidjan donc juste aussi yɔrɔ min b'a fɛrɛ ma a b'a don citerne la a tɛ se ka bɛɛ servir o de b'a kɛ souvent mobile bɛ yen mais u ka fɛn sera limite ma mobile tɛ se ka charger ka ɲɛ donc o de bɛ retard dɔɔni don fɛn la mais o fana an b'an jija pour que hali ni retard kɛra mɔgɔ kana santi sunkalo kɔnɔ yanni sira bɛ dilan Sénégal ni Mali tɛ n'o kɔni kɛra ça c'est fini aw tɛna yɔrɔ essence gasoil ko la tuguni inchallah o kɔfɛ baarada misɛnnintigiw n'o ye jagokɛla misɛnninw ni sɔrɔ busuma misɛnninw ka kalanko dɔ baaraw kun bɛ senna kurukuru a bɛ ɲɛsin min ma u ka se ka don sariya kɔnɔ ka sɛbɛnw ta ni ka bɔ sariyantanya kɔnɔ baaraw hukumu kɔnɔna na UNTM ɲɛmɔgɔw ye a k'u sigi sen kan u ye kalan di u ni Kulukoro mara ɲɛmɔgɔw ma walasa min b'a to baara misɛnnin ninnu kɛbagaw bɛ se ka ba baaraw tɔnɔ bɔ cogo min na ka ɲɛ Yakuba Katile ale ye min fɔ a ko kan an k'o lamɛn nin ko senfɛ UNTM ɲɛmɔgɔ b'a dɔn 2015 conférence internationale de travail la Genève laɲini kɛra pour que a bɛ fɔ nin secteur ma ko secteur informel kuma lasurunya na u ye mun ye minnu bɛ komi n'a fɔ u bɛ baara la u tɛ sariya kɔnɔ minnu bɛ komi n'a fɔ u bɛ baara la u kɔlɔsilen tɛ minnu bɛ komi n'a fɔ u bɛ baara la u dɛmɛlen tɛ u kanalen tɛ or bɛ fɛn fɛn na n'i kanalen tɛ a bɛ komi ko ɲuman tɛ i kɛ kana o de ɲɔgɔnna tɛ an bɛ Mali kɔnɔ bi gɛlɛya min b'a ka bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la armée bɛ kɛ min kɛ pour que se ka jamana kana i b'o o bila i hakili la dɔrɔn k'a fɔ ni kanan tɛ fɛn fɛn na o kɔrɔ ye ko lankolon don laɲini ye fɛn fɛn baarakɛla ye min bɛ gouvernement kɛ cadre kɔnɔna na minnu bɛ entreprise baw kɔnɔ minnu b'a k'u yɛrɛ ye bololabaara a kɛra fasuguya bɛɛ lajɛlen ka se ka don kana kɔnɔna na o tɛ se ka ɲɛ fo sariya bolo ka ta u ka bila sariya bolo min kɔnɔ sariya bolo min sababu la u b'i lajɛ u b'i dɛmɛ u b'i kana
ɲakini bi fana bɛ se ka sege bɔ a la parce que ne bɛn kɛra fɛn min kan k'i k'a kɛ n'i m'a kɛ i kɛ kan ka ɲaki o tɛ jugumaya la a bɛɛ kun ye a kɛ dila kɛ ɲɛ laɲini kun ye e min bɛ ɲaki e de kɛ lafiya n'an bɛɛ lajɛlen faamu baara minnu bɛna kɛ a bɛ ɲɛ nin baara ni pour k'a kɛ ɲanw bolo minnu kɛ kan k'u dɛmɛ a ko la gouvernement yɛrɛ kɔfɛ gouvernement chargé don régulation na an bɛ min kɛ n'an mɛn sariya sɔsɔ a b'a fɔ a ye sariya bila i t'a sira fɛ a bɛ sariya labɛn fana à travers l'organe législatif n'o ye an ka assemblée ye yalasa min ye économie informelle ye a bɛ se ka don ba la cogo min kɛ bɔ kɛrɛfɛmɛriw la ni ka sɔrɔ ka na don duba kɔnɔ n'i kɛ kan ka impôt sara o kɛ sara cogo la n'i kɛ kan ka furakɛ kɛ furakɛ cogo la n'i kɛ kan ka dɛmɛ cogo o cogo la yalasa lafiya bɛ na i ma cogo min o baara bɛ se ka kɛ gouvernement kɔfɛ ani minnu bɛ baara kɛ n'o ye banquiw ye ko ŋunu tɛ san yɔrɔ juru kɔ banque minnu kɛ kan k'a dɛmɛ microfinance minnu kɛ kan k'a dɛmɛ u kɛ représentant bɛ kɛnɛ ka ya kɔfɛ de u bɛna ka na sigi kɛ ɲɛfɔ kɛ mɔgɔw ɲɛna an bɛ se ka dɛmɛ cogo minnu n'anw bɛ économie informelle kɔnɔ yalasa an ka bɔ o kɔnɔ parce que an b'a min sɔrɔ don o don ko a tɛ nin tɛ kun bɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ kɛ kunba kelen n'an jɔnna na mɛ n'a sera a dilan cogo la an bɛna dɔn k'a fɔ fɛnba de b'a bolo donc a ɲɛ b'a la réseau sanfɛ ne mɛ fili mɔbiti de don tasuma wulila yɔrɔ dɔ la mɔgɔw kɛ wariw jɛnlen don ne y'a lajɛ dusukasi don k'a sɔrɔ an ka banquiw bɛ yen yanni wariw ka taa bila yɔrɔ dɔ la ten ko dɔ bɛ na kɛ dɔrɔn tasuma bɛ don an na garantie si t'an ye assurance si t'an ye an mago sara dɔrɔn mago sara n'a dun bɛ banque kɔnɔ a ti k'o cogo la an bɛ dɔɔni minnu sɔrɔ an ni jɔn na y'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka taa kalifa yɔrɔ dɔ la n'o ye banque ye olu b'a garder an hakilila tigɛlen don mais o yɛrɛ cadre kɔnɔna na an bɛ se ka hali juru sɔrɔ olu bolo parce que u b'a dɔn n'a ye juru dɔ ka sara a sarali se b'a ye an b'a ɲini formation min bɛna kɛ minnu nana u ka a faamuya kosɛbɛ n'u y'a faamuya u kɛ baara kɛ n'o hakilila ye yalasa laɲini ye min ye an bɛ se ka bɔ dugunin kɔnɔ ka se kɛnɛ ma an ka kan ka min sara jamana ye ni impôt ko don an ka baara kosɔn an k'o sara an bɛ se ka waso ne de ye sini ko min tilala jamana kɔnɔ an ka impôt don mais n'i ma impôt sara e bɛ bɛ se ka waso sini ko bon min tilala jamana kɔnɔ an ka impôt don i bɛ ɲininkali kɛ i dɔyɔrɔ kɛra jumɛn y'a la donc a ye to an ka fɛn kɛ min b'a sɔrɔ sini an bɛ se ka waso k'an dɔyɔrɔ kɛra nin limanaw ne bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la kibaruw farala ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma jɛ ka baara don Andre Traore Etienne Ɲare Manuel Jara an b'a fɔ ko aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma waati wɛrɛ